يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدين الكرام السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بدي anga bi juma kutuba kenaka ambe anga juma misri mi na be commune en kono bi jelbugula ni bebe ado ni basedo ka misri basedo ale misri baminjo ambe o juma misri de kono bi na imam Touré ni ala sona amena kutuba duman la mesisa ka soro ka sel ñogon fe ka soro ka do imam yere mo gomi o bismillah. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الحمد لله رب العالمين. إن الحمد لله نحمده ونشكره ونستعينه ونستغفره
ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمدا رسول الله لما التقى بالخليل إبراهيم في السماء السابعة قال له الخليل يا حبيب الله بلغ أمتك مني السلام وأخبرهم أن الجنة طيبة ضربت عذبة الماء وأنها قيعان وغراسها سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. وقال الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله كنز من كنوز الجنة. سيدي أبا القاسم يا رسول الله أشهد أنك بلغت الرسالة وأديت الأمانة محبة النسائم وما ناتعات ونهر في مقعد صدق عند مليكا سعادة الدارين منوتة بالإيمان وبه العزيز. بعد أعوذ بالله من الشيطان الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا لا ينفع الإنسان في الآخرة إلا ما عمله من عمل صالح يوم لا ينفع الظالمين ما أن يبرر الإنسان لنفسه في هذه الدار وبالإمكان ولا يؤذن لهم فيعتذرون. تنطق الصحائف وتنطق الشهادات وجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا. الحمد لله رب العالمين. وإن نساءكم قد تزوجنا بالرجال غيركم هذا خبر ما عندنا فما خبر ما عندكم. ثم التفت إلى أصحابه وقال لهم لو شاء الله لهم أن يتكلموا لقالوا إن خير الزاد التقوى. التقوى 4 أقسام: الخوف من الجليل والعمل بالتنزيل والرضا بالقليل والاستعداد ليوم الرحيل. قال الله تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء ومن الحلال مرزوقين يا مهتدين وفي الآخرة مرهومين وبنعمتك وإن الموت فارهين. رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. إنهم لعلكم تذكرون. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. الله أكبر. أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم عليهم وآياته ويذكر
الله أكبر سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد الله أكبر الله أكبر أكبر بسم الله الرحمن الرحيم غير المغضوب عليهم ولا الضالين يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة تارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما أكبر سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلاة وسلاما يليقان بمقام أمير الأنبياء وتمام عدة المرسلين محمد وآله مشاهدين الكرام السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbaden la jeli kala ka bedo kiramanto yala ka nyina ala ka kishia na ka tanga ala ko ke ambela jelenka ambora ka bato mi gessa anga almamisan ma ko fa ala ka bato non jabi juman jiginan ko fe amba fe ka anfa ananga imam ka nyinga ala yara to ani ajamuna بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليم الحمد لله المتصف بصفات الكمال المنعوت بنعوت الجلال الذي علم ما كان وما يكون وما هو كائن في الحال والمعال وحكم بالموت على كل ذي روح من مخلوقاته وسوى فيه بين الملك والمملوك والغني والفقير والشريف والضعيف والعاصي والمطيع من سكان أرضه وسماواته أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته السلام أنكلنا هرلا على من شرا هرلا على كان بتومنه على كان كناجا على كان لبنكون من داما على كان بلو سلامه على كان فاتو سلامه على كان لمنا داما على كان بوسانا نتو محمد توري ابن الحاج محمد مختار توري أيوة وبين ويلي كافو سيبا توري أيوة بين يارلا باماكو أيوة أنغا دو أني زابيا ومانجا فما فك دو انفا aka kalaw ayuke mogojmo ne bolo ka doni barka man nusro ne nyenga kalanda mine mfabulu alhaji muhammad mukhtar touré gomi aywa moru dulo aywa morde ni aywa kala ntasuma be du kono aywa ibi do kalana kasoro i masay do nyera kalana o sira kama anye seli soron kala an fawo bolo yanno aywa yane ambita kala yorola aywa nota an ga du a belejele mbeta kala tuba de an moke fatoman touré a kala na tuba o den alhaji touré o ani aywa mamun touré o ani o do o belejele kala na tuba on minun fere o den nye ne de den la korobale ne fene an kala na tuba ndo min kala na yenno antise ko jati akacha o on banga kala belejele ke aywa tuba de moke o kala na o kalana anyero kalana an de minun be no kalana sisa anta ajati don o bo kumana anga mo kolba folo min gon tarae o e fatoman touré o ko fe aya de blakata o ko fe olu fene o de blakata on minun fene ni o de onye ayo an fene yan de blakata bi ayo o kumana
ayiwa anw ka taabolo kɔni o ye nin de ye barisa bongo mor du 7 min n'u b'o ko fɔ dugulenw ka mor du 7 anw ka du a bɛ jate o la n'o ye fatomana ye u b'a fɔ fatomana. Alhamdulillah n'a hakili la an ye faamuya sɔrɔ an ka cɛkɔrɔba ka kalanko kunnafoniw kan mun fɛ ɲininkali min bɛ tugu o la sa o ye imamiya yɛrɛ baaraw ye olu sɔrɔla cogo di o daminɛna waati jumɛnw fana kɔnɔna na. Sani an bɛ s'o ma komi n kalanna Tuuba nka an kalanna karamɔgɔ min fɛ Tuuba an da ma se o ma o kumana ne kalanna karamɔgɔ min fɛ o ye karamɔgɔ Sidi ye n denkɛ min filɛ nin ye n denkɛ fɔlɔ a tɔgɔ dalen bɛ ale de la n karamɔgɔ de la ko karamɔgɔ Sidi ne kalanna o de bolo awɔ bon o fa o ye karamɔgɔ Muazu ye karamɔgɔ Muazu fa o ye Talibi Sulemani ye Talibi Sulemani o fa o ye Mahamadu Silamaga ye ninnu bɛɛ y'u ka dɔnni minɛ u ka du kɔnɔ u bɛɛ kalanna u ka du de kɔnɔ ayiwa tariku b'u bolo ayiwa k'a daminɛ u yɛrɛ la fo ka taa se alakira ala ka nɛɛma ni kisi jida la a ka sebaw la ka taa se alakira yɛrɛ ma fo ka taa bila ayiwa an daba Seydina Jibirilu la fo ka taa bila an dabama la o tariku b'u bolo u y'u ka dɔnni minɛ sira minnu fɛ ayiwa o tariku b'an bolo ayiwa an karamɔgɔw ye ninnu ye karamɔgɔ Muazu dɔnni na n'i y'a ko fɔ jamana in na mɔgɔ dogolen tɛ a ye san 40 kɛ alikadiya la a mana kiri fɛn fɛn tigɛ u b'a ta k'a sɛgɛsɛgɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ u ma defo sɔrɔ a la awɔ o de ye an faw karamɔgɔ ye a n'a mɔkɛw karamɔgɔ ye o ye ayiwa ka na se anw yɛrɛ ma ayiwa anw kalanna a denw bolo ala sago bonya b'a la misiri in fɛnɛ alimamiya daminɛ an bolo misiri in na o kɛra ayiwa sungaloma kɔnɔ a juma laban sungaloma kɔnɔ juma laban ale misiri banna ka bɛn a juma fɔlɔ an y'a dayɛlɛ ka bɛn sungaloma kɔnɔ o juma laban ma ayiwa fo kana se sisan ma 2015 a kɛra o de la an kɔni ka alimamiya alhamdulilayi rabbil alamina Tuuba ayiwa anw kalann'u bolo an faw kalann'u bolo anw mɔkɛw kalann'u bolo nka ya u ka moriko bɛɛ lajɛlen u y'u wasa don anw de la fɛn fɛn b'u bolo ayiwa moriko la a bɛɛ lajɛlen kuma la surunya la a bɛɛ lajɛlen a bonya dalen bɛ anw ma ayiwa nka u ye anw kalan u t'o fɔ dɛ u b'a fɔ anw mɔkɛ k'u jatigi de y'o ye n'o tɛ u ka kalannen de don nka ayiwa u t'o fɔ u bɛ jatigiya in de fɔ ko jatigi ɲuman don bɛɛ ko jatigi ɲuman don Fatoma Ture ko jatigi ɲuman don n'o tɛ u ka kalannen de don u ka kalannen de y'a denw ye u ka kalannen de y'a mɔdenw ye alhamdulilayi rabbil alamin alhamdulillah ne hakili la an ye faamuyaw sɔrɔ ni alimamiya baara daminɛ cogo la mana fɛ sisan ɲininkali min bɛ an bolo ka se ka baara in nun dɔn ni o ye an fa yɛrɛ baara in kɔnɔna na a ka dayirimɛ ɲiniw sira fɛ a n'a ka baloli siraw fɛ yalima o ye baara jumɛnw de ye ɲɛnamaya yɛrɛ kɔnɔna na an ka ɲɛnamaya an ka balo sira an ye sira min sɔrɔ an faw n'an mɔkɛw fɛ o ye n'an taara kalan na ka na ayiwa nakɔ de b'an bolo o de lamicɛ min filɛ nin ye o y'an mɔkɛ ka nakɔforo de ye baara si kun t'an bolo ayiwa n'an bɔra kalan na an bɛna nakɔforo sɛnɛ de kɛ k'an musakaw ɲini o la o de kun ye an ka taabolo ye ayiwa fɔ dugukolo bɛɛ lajɛlen nana minɛ sisan ayiwa bon sisan an kɔni yɛlɛmana fɔ kɔfɛla la ayiwa n'o tɛ an ka yɔrɔw bɛɛ minɛna gouvernement ye yɔrɔ minnu minɛ u y'u remplacement di u seginna k'o yɔrɔ kelenw fɛnɛ minɛ an na tugun an kɔni ayiwa alhamdulilayi rabbil alamina an taara yɔrɔw ɲini fɔ kɔfɛla de la sisan an ka baara ye sɛnɛ de ye nakɔ sɛnɛ ani cikɛ an ka baara y'o de ye. Bilalamin n'a hakili la an ye faamuya sɔrɔ an fa ka nin kunnafoni kan k'a fɔ olu sɛnɛkɛlaw de don kɔrɔ sɛnɛ ye baara ye min ni a barikalen don kosɛbɛ ala kira ka kuma caman kɔnɔna na mais an bɛ kuma ninnu bɛɛ lajɛlen kuncɛ k'a nun don ni min ye o de ye welekan jumɛn bɛ a bolo bi a ti hali waati janw bɔ fɔlɔ Bamakɔ capitale yɛrɛ kɔnɔ yan u ye an ka hôtel dɔw minɛ silamɛya de tɔgɔ bɛ ka fɔ a ko ninnu bɛɛ lajɛlen na yalima welekan jumɛn bɛ ale bolo ka se silamɛw ma nin ko n'a bɔɲɔgɔnkow la ani bilasiralikan jumɛn. Alhamdulilayi rabbil alamin jamana a bɛ cogo min na ayiwa a gɛlɛyara kabini fitinɛ donna jamana kɔnɔ an karamɔgɔw y'a jira an na an ka duwawu kɛ kɛlɛmuru min b'an bolo o ye duwawu ani sarakati de ye ayiwa n'i yɛrɛ y'a lajɛ ni hakili ɲɛ ye k'a ta ko in daminɛ na ka na se sisan na fɛn min ye ayiwa an tanga a kɔnɔna na fɛn min ye an kisi a kɔnɔna na o ye duwawu ni sarakati de ye n'o tɛ k'a fɔ matériel o tɛ dɛ k'a fɔ kɛlɛcɛ o tɛ anw jigi dalen t'o kan an jigi dalen bɛ min kan o ye duwawu ni sarakati de ye
an b'a dɔn fɛn fɛn ɲan lase nin yɔrɔ in na o ye o duwawu kelen a n'o sarakati de ye kabini fitina binna ayiwa jamana kɔnɔ an karamɔgɔ Buye ayiwa n'o ye sirifkɛ ɲɔrɔn sirifi ye a y'a ɲini an fɛ an kun bɛ kul wallahu siɲɛ 11 ani salatu siɲɛ 3 ani alfatiha siɲɛ 1 n'an bɛ duwawu kɛ an b'o de kɛ alfatiha siɲɛ 1 dan t'a la kul wallahu siɲɛ 1 kuranɛ tila 3 don a siɲɛ 2 kuranɛ tila 2 don a siɲɛ 3 kuranɛ tila 3 don a y'a ɲamari an ko o siɲɛ 11 kɛ salatul fatiha o baraji maa si t'o hakɛ dɔn a siɲɛ 1 n'i y'a kɛ ala n'a ka malikaw jɔn b'o jate dɔn olu bɛɛ lajɛlen bɛ seli kan o kuma na o baraji dan t'o la an b'o siɲɛ 11 kɛ k'a kɛ hijabu ye jamana ye k'a kɛ hijabu ye jamanadenw ye ka jamanadenw k'u tanga a kɔnɔna na ka jamana tanga a kɔnɔna na kɛlɛmuru min b'an bolo o ye nin de ye duwawu ani sarakati alhamdulilahi rabbil alamin an bɛ min fɔ jamana ɲɛmɔgɔw ye u ka segin Alahu taala ma an bɛ min fɔ jamana ɲɛmɔgɔw ye u ka segin Alahu taala ma solution min b'an bɔ fitina in kɔnɔna na o y'o de ye dɛ nasaraw nana u ye an ka diinɛ tiɲɛ an bolo u y'an ka jogow tiɲɛ an bolo u y'an ka danbe u y'a tiɲɛ an bolo an b'o de fitina kɔnɔna na nin ye bon anw ka jamana ɲɛmɔgɔw olu dun bɛ ka ɲinɛ ala kɔ u bɛ ka u ka ala u b'o kɛ o kɛ nasaraw ni yahudiyaw ye u bɛ ko u ka ala k'o de ala de ye jamana da jamanadenw Alahu taala de y'u da ala de b'u kisi ala de b'u tanga o tuma an k'an dulon o la n'an y'an dulon o la ala b'an wasa n'an y'an dulon o la ala bɛ jamana wasa n'an y'an dulon o la Alahu taala bɛ jamana kisi a bɛ jamanadenw kisi an bɛ min laɲini ayiwa kɔrɔta la ani ɲɛta la jamana la an b'o sɔrɔ nka n'an y'o bila an kɔfɛ an bɛ segin kɔ de dɛ ayiwa an b'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ u ka hakili ɲuman sɔrɔ u ka segin Alahu taala ma ayiwa u bɛ ka ko kuntan minnu ju minɛ nasaraw bolo u ka segin u kɔ dɛ o tuma na an m'a fɔ ninnu ye silamɛ dɛ nka fɛn minnu bɛna an sɔrɔ ala bɛ a kɛ ko dɔ de kosɔn dɛ fɛn minnu bɛ ka kɛ jamana kɔnɔ n'a tɛ bɛn Alahu taala ma Alahu taala fana bɛ fɛn k'an na fɛn min man da an ye o de don an b'o sira de kan dɛ n'o tɛ an m'a fɔ k'a fɔ ninnu ye silamɛ u bɛ ka jihadi kɛ ala ye an b'o fɔ dɛ nka fɛn fɛn bɛ ka an sɔrɔ bi an k'an miiri an yɛrɛ bɛ ka baara minnu kɛ a sabu bɔra olu de la dɛ o tuma na an b'a ɲini Alahu taala fɛ ala ka hakili ɲuman di an ka jamana ɲɛmɔgɔw ma yarabi ala ma jamana tangana ala ma jamanadenw tangana jamana ala ka u kan bɛn ala k'an don da kelen fɛ ala k'an bɔ da kelen fɛ ayiwa fitina ala k'a dufa yarabi ala ka hɛrɛ fɔ a kɔ ni kira hɔrɔma ye ni kuranɛ hɔrɔma ye n'an ka sekow hɔrɔma ye sallallahu ala muhamadi alhamdulillah o la an badenw an ka sigida in a sera a laban na an bɛna ɲini an fa fɛ an'an ka imamu a kɛ duwawu kɛ an ye ka duwawu kɛ jamana yɛrɛ ye ala bɛ se ka hɛrɛ don jamana kɔnɔ cogo min لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم اللهم أنت أمرتنا بدعائك ووعدتنا بإجابتك فقد دعوناك كما أمرتنا فأجب لنا دعانا كما وعدتنا إنك لا تخلف الميعاد اللهم أنت بهوائجنا عليم وعلى قضائها قدير فمن علينا بقضائها يا قدير يا ميسر كل أمر أسير فإن تيسير كل أسير عليك يسير برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم فارج الهم كاشف الغم مجيب الدعوة المضطرين رحمن الدنيا والآخرة ورحمهما أنت ترحمنا فرحمنا برحمة تغنينا بها عن رحمة من سواك إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليم صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليم سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون فإذا